An balimaw, ani ɲakuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Kayi a n'a a dafɛ dugu kɔni caman ko jɔnya wale kɔni de cayalen don nin dugu ninnu na kosɛbɛ, ko dugulamɔgɔ dɔw kɔni de bɛ u kɛlen bɛ ka olu bisikiya kɔni ni jɔnya ye. O ko sababuya la, dugulamɔgɔ dɔw kɔni ni olu kɔni fɛnɛ fɛ ko olu de ye jɔn ninnu matigiw ye, olu wililen bɛ ka taga dugumɔgɔ wɛrɛw ka taga olu kɔni ka hakɛw kɔni caman minɛ u la. Dɔw ka dugukolo minɛla u la, dɔw ka sɛnɛkɛ yɔrɔw fɛnɛ minɛla u la, ale ni u ka duw ni u magoɲɛ minɛnw kɔni fɛnɛ caman. Nin kɛwale jugu ninnu kɔni cayalen, jɛkulu dɔ kɔni de farala ɲɔgɔn kan walasa jɔnya wale ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. Ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko mɔgɔ minnu kɔni bɛ nin jɔnya wale ninnu kɔni ɲɛma, olu kɔni caman de bɛ Mali kɔ kan ni u bɛ mɔgɔ wɛrɛw ci ka bila ni kɛwale jugu ninnu na yan nɔ. Jɛkulu min kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin ko ninnu bali, olu kɔni b'u u ka kɛlɛ la kabini salon juin kalo fo sisan nɔ. Kɔni olu kɔni ma se ka lawasa sɔrɔ nin ko in na kosɛbɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan, u ka laɲini ye mun ye? Mɔgɔ minnu kɔni ka baara ɲɛsilen don adamaden a n'a ka hakɛw dafali ma, ko olu kɔni minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan, olu ka u sen don nin kɛlɛ in na walasa jɔnya wale kɔni bɛ se ka dabila nin dugu na hali bi, sabula an bɛ wagati min na i ko bi, jɔnya kɔni o kuma banna. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye novembre kalo tile 21 tɛmɛlen, dugulataga mɔbili dɔ kɔni ni baganw kɔni de b'a ni baganw kɔni de tun bɛ o mɔbili in kɔnɔ ka caya, o kɔni kun bɔtɔla don Koro k'a kun da Bajankara kan. Mɔgɔ jugu dɔ mɔbili in kɔni bɔlen dugu kɔnɔ, u y'a lajɛ ko u bɛ mɔbilitigi ninnu kɔni lajɔ ni ka u ka kɛwale jugu kɛ. Mɔbilitigi kɔni fɛnɛ ma se ka jɔ, o kɔni o tagara n'a yɛrɛ. U tora ka marifaw ci u ka mɔbili la, nka o si la o kɔni ma jɔ. U y'u to o la fo mɔbilitigi fɛnɛ nana yɛrɛ sɔrɔ ka don dugu kɔnɔ. O kɛlen sa, binkalikɛla ninnu kɔni olu siranna, u seginna u kɔ k'a fɔ kɔni fɛn ma mɔbili kɔnɔ mɔgɔ ninnu sɔrɔ, ale ni bagan ninnu, ale ni mɔbili yɛrɛ. Nka a ma se ka dɔn kɔni nin binkalikɛla ninnu kɔni kun ye mɔgɔ minnu ye, ale ni mɔgɔ hakɛya minnu yɛrɛ fɛnɛ kɔni kun don. An balimaw, ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da tulo kan. Ani ce aw ka tulomajɔ la.